Ay kunungo ministru ka laadala ɲɔgɔnɲɛ min kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun n'o bɛ sigi sen ka araba o araba a kɛra kuluba faama sigiyɔrɔ la ko ɲɛmaaya tun bɛ général d'armée Asimi Goyita bolo furancɛla fanga ɲɛmaa fala ye sɛbɛn minnu bɛ yen n'olu kan ka kɛ ɲɛbila sariya sɛbɛnw ye olu lajɛra ministru ka baara bolodalenw an'u ka baarakɛlenw ji dara olu sɛnɛ kan kuma minnu bɛ fɔ n'olu tɛ fɔ maa ye o fana baaraw kɛra sabula conseil des ministres o de ye fala ye min bɛ sɛbɛn ani min tɛ sɛbɛn u bɛ mɛn o de la kosɛbɛ nin kɛ o don ko e kun ɲɛna k'an t'a kalama maaw bɛ kɛ i ta réseau sanfɛ olu n'u ɲɔgɔn ko olu tɛ sɛbɛn a bɛɛ tɛ se ka sɛbɛn koyi min bɛ sɛbɛn ani min tɛ sɛbɛn a bɛ fɔ o de ma nka min ye a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen bakuruba ye secrétaire général de b'o kɛ ka tila k'o bila a yɛrɛ ka bɔlɔlɔsira kan anw bɛ taa ta ye o la min bɛ o sɛbɛn kɔnɔ fala ye ko kunun ko sariya ko ta na sira fɛ minisiri min bɛ an ka jamana dugukolo ko kunna ale ye dugukolo dɔ di dugukolo min n'o nimero ye 641 Baɲangara marabolo kɔnɔna na dugukolo in a bɛ bɛn min ye hectare 100 ari 1 ani santimètre 17 ma Baɲangara yɛrɛ yɛrɛmarakafo kɔnɔna na yɔrɔ in kan ka kɛ mun ye so n'o ye kalanso ye sanayɛlɛ kalanso a bɛ fɔ o ma ko université polytechnique kalandenw siyɔrɔ karamɔgɔw siyɔrɔ kalandenw ka dumunikɛyɔrɔ u ka kalankɛyɔrɔ min ye ɲɛgɛnw ye kalansow bibliothèque ni fɛnw bɛɛ lajɛlen fala ye ko hectare 100 a dira o hukumu kɔnɔna na sanayɛlɛ kalanso o ministre so ma titre foncier min numéro ye 641 ye conseil des ministres u jɛra n'o ye ko k'o di min ye ministre ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na ministre min bɛ bolimafɛnko kunna an ka jamana kɔnɔ ani yɔrɔbaw jɔli fala ye ale conseil des ministres ladɔnniya k'a kun taara Sénégalikaw fɛ yen min ye février kalo tile 10 n'o ye Madina Sisoko n'a bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la Sénégalikaw ka port ale kun ka ɲɛnajɛ bɛ yen ɲɛnajɛ in sa u ye ale wele k'a kana ka y'a kɛnɛ kan sa min ye Madina ye a ye kuma ta bɛn kelenya ni barika bɛ ani Sénégal ni ɲɔgɔn cɛ k'i da don o la k'o kumaw fɔ k'o sɛbɛnkɔrɔ fɔ min ye nin port in ka baara ta ye sa san 2025 san 2029 a kan ka baara min k'o kɔnɔna na port maaw fana y'o ɲɛfɔ k'o bɛɛ lajɛlen jira sen na lakana ni basigi bɛ se ka kɛ cogo min na k'o fana fɔ farikolo ɲɛnajɛ minisiri ani sifinw ka kalanni fasoden ɲumanya la ale fana ye conseil des ministres ladɔnniya sa ko ni ala sɔnna a ma mars kalo nata tile 10 san 2026 kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ yan min ye pionniers tɔgɔla so ye k'o bɛna na kurumbo kari so in bɛna na kɛ maanifinya adamadenya taabolo ale ni min ye sifinw kalanni fasoden ɲumanya baaraw la k'a bɛna na kɛ o sangalamati yɔrɔ ye fala ye so in min jɔlen filɛ nin ye kalanso don ɲɔgɔn faamuya yɔrɔ don babu kɛ yɔrɔ fana don yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o dɔn cogo min wa pionniers dɔrɔn dama t'a kɔnɔ han min ye denmisɛnw bɛɛ lajɛlen de ta don a sigikun ye o ye a dayɛlɛli mars kalo tile 10 ni ala n'a kɛra o sɔnna a ma minisiri min bɛ muso den ani du kunna ale conseil des ministres ladɔnniya sa ko min ye u ka jɛrɛba min kɛra n'o ye états généraux ye n'o banna pewu k'o sɛbɛn kɔmasegin na a kimɛli k'u taara bɛɛ lajɛlen di jamanakuntigi ma février kalo tile 19 ko in sa a y'a to sa min ye Mali marabolo 19 ni Bamakɔ olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'a ka fɛɛrɛw ɲini fɛɛrɛ minnu bɛna tali kɛ musow yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ jɔyɔrɔ ta cogo min na yaasa fasojɔ baaraw bɛ se ka olu kɛ min ye baara in ye sa denmisɛnw fana tɔgɔla kuma a y'o fana fɔ a ye fɛɛrɛ ɲini du yɛrɛ sigicogo ɲuman bɛ se ka na cogo min na min ye kɛlɛw bɛ se ka ban gaw kɔnɔna na cogo min kuma ɲɔgɔnyew ka se ka kɛ sa musow ni denw ni du kɔnɔnamaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka barosigiw sigi sen kan fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka se ka sɔrɔ sa yaasa gɛlɛyaba minnu yɛrɛ bɛ dukow la u ka se ka dɔn min y'u ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na sa u y'a yira sa k'a fɔ baara min bɛ se ka kɛ teliya la ani mun tɛ se ka kɛ waati jan na a bɛɛ lajɛlen bɛn nɛgɛ bɔra k'a kɛ ɲinini 459 ye yaasa o ka se ka yɛlɛma nin waati na sa musow bɛ se ka lafiya cogo min sɛbɛn dira jamanakuntigi ma don min fala ye ko min ye musojɛkulu minnu sigilen don AES tɔgɔ la k'olu fana yirala jamanakuntigi la yaasa a ka se ka dɔn k'o baara kɛra minisiri min bɛ seko ni dɔnko ni dunanjigisoko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko min ye farafinna ka jabɔ lajɛba min bɛ k'an fɛ yan san 2 o san 2 n'a bɛ fɔ o ma ko renfort de la photographie biennale de la photographie k'o ta ko 15nan o kan ka kɛ novembre kalo tile 26 ka taa ban min ye janvier kalo tile 26 la san 2027 Bamakɔ yan min ye kɛnɛ in ye sa jabɔlaw ka kɛnɛ don fototalabaw ka kɛnɛ don farafinna ani farafinna den minnu bɛ nansara jamanaw ka fala ye
ɲinan ko diɲɛ bɛ cogo min yaasa seko ni dɔngɔ ka se k'i jɔniyɔrɔ fi min ye kow kɛcogo la ni bɛn ni keleyaw la ko la sa ko min ye baara in ye ko a bɛna sigi sen kɛrɛnkɛrɛnnen min kan o ye ka seko ni dɔnko ale ka se ka mago ɲɛ ani jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ kumaw la yɛrɛma hɔrɔnya k'o kumaw fɔ faso la taali ani faso yɛrɛ ka kumaw ka taa se farafinnakaw ka kumaw fɔ cogo ma tako 15nan in a bɛna sigi o baabu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ yan minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ani adamadenya tɔbɔtɔli ale ye conseil des ministres ladɔnniya fɛn fila la fala ye a fɔlɔ ye min ye ale yɛrɛ sugandira diɲɛ seleke naani kɛnɛyasoba fɛ n'o ye OMS ye a ka jɛrɛ 75nan sen fɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen in bolofara min bɛ farafinna yan n'o sigilen don kɛnɛya ko kunna ko Mali minisiri ko ale de kan ka taa o jɔyɔrɔ la bi fala ye sabula ko sɛbɛnw ko min ye jɛrɛ in kɔnɔna ye maa minnu bɛ n'olu bɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka k'u ka règlement intérieur ma u ko waati min na ni président min bɛ ɲɛmaya la n'ale ma se ka baara kɛ ka se a dan na min ye premier vice président ye o de bɛ wele sa a ka baara tɔ k'o lase o dun b'a jira sa k'a fɔ ko min ye anw ka général colonel major ye n'o ye Assa Bajalo Ture ye ko ale de bɛna na nin waati in na sa ka na nin jɔyɔrɔba in ta ka baara kɛ Mali ale tɔgɔ la o la sa yaasa baara in ka se ka ɲɛ a bolo conseil des ministres ladɔnniyara sa k'a jira k'a fɔ ko a ka baaraw bɛna tali kɛ fana jɛrɛ in tako 76nan o min kan ka sigi sen kan utu kalo natɔ an san 2026 k'a kan ka o sɛbɛnw labɛn Mali nin jɔyɔrɔba min dira a ma minisiriw ka jɛkulu kɔnɔna fala ye o b'a to sa Assa Bajalo diɲɛ seleke naani kuru kara kɛnɛya ko kuma minnu bɛ fɔ farafinna an fɛ yan ale ka o jɔyɔrɔ ta nin waati in na Mali ale tɔgɔ la diɲɛ seleke naani kɛnɛyaso tɔgɔ la Assa Bajalo ka kuma filanan kɛra min ye conseil des ministres la fala ye o ye dengue bana ye k'a cayara ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen in ta in kan jamanakuntigi ko sa ko an ka hakili to an yɛrɛ la min ye tangalanw ye an ka olu matarafa sabula bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye conseil des ministres Bamako février kalo tile 25 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali chevalier de l'ordre national